Tewa, angona amba fode. Ni jamukan be dia o ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, Voix de l'Amérique kan. Amba fo. Furafana to dunen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. Amba fo. Amba fo sigilen na amba fo kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni ye VOA Banbara kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ sigilen min bɛ sigi sibiri o sibiri. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana mana gosi Bamakɔ n'a lamini na. O kama an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛ ka taa Bugunikaw ye nin waati in na. Olu bɛ k'an lamɛn VOA ka nɛgɛjuru siraw olu kan an ka foli b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen. K'a fɔ aw ye ko bi an b'a fɔ jɛmukan min sigira juin kalo tile 10 san 2023. Bita a bɛna kɛ a siɲɛ 438 ye ka bɔ studio 10 na VOA soba kɔnɔ Washington DC. Aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ lɛrɛ kelen bi baro kɛnɛ kan ka kunkun na ɲɛɲɛ tɛntɛn ka lase aw ma. An b'a lase aw ma k'a fɔ kunɲɔgɔn tɛmɛlen an ye baro kun sigi an b'a fɔ kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ jamana ka sariya sunba yɛlɛmali ko kan ni a kan ka kɛ ni kalata ye juin kalo tile 18 san 2023 Mali jamana fan bɛɛ ani ka fara maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen don jamana kɔfɛla la n'a bɛ wele nanzarakan na ko referendum. O kama bi dunanw b'an bolo kɛnɛ kan ani minnu bɛna masala ka lase aw ma o sen fɛnɛ fɛ k'a fɔ aw minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an lamɛn nin waati in na n'aw b'a fɛ k'aw da don an ka jɛmukan na an kɛlen don ka nɛgɛjuru labila. Nanzaraw ka kan na a bɛ fɔ min ma ko 001 202 619 02 70 n'an ko yɛrɛ ma an ka bamanankan na ko fu kelen fila fu fila wɔɔrɔ kelen kɔnɔntɔn fu fila ani 70. O kama yan'an ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an bɛ fiɲɛbɔda di aw ma ka tɛmɛ ni fɔli duman dɔɔni ye. Lorsqu'on a ouvert les yeux, surpris, eux ils avaient les terres et nous la Bible, disait Jomo Kenyatta. Ben on the track. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duonye. Moribasimo, Mangala alabasagula. Nikoko kera, Kale nodo la mer de Dieu. Silameluko, Allahu Akbar, Allah ese. Kerechenuko, Masaba matika duonye. Moribasimo, Mangala alabasagula. Nikoko kera, Kale nodo la mer de Dieu. Allahu Jabaru, Allah subhanahu wa ta'ala ko kaleka deli aramane arahim kanga lenyini delili ko ala yan jigingo ala ba sagola ayamolo jigi ala ku yere deme ale fene bi deme ale ga deme beteme yere deme ko fe angonte barake ga sigi ka ala fle wale ma mori gene suma ge ba beke solliciter concert de Dieu pour avoir la main de Dieu le parasite paraissait pas ça que son Dieu suffira pour la main de Dieu wa julge yoro la fura fere azizu dayanu masadaga yensere daga wolovla examen bigi barala kasoro karamo ko yere ikuru de fudela ine couverture kera business ye ma wudu kera commerce ye jibidon ati do ubeki ay jibidon mi kan cerveau débranché prier pour la main de Dieu pour bénéficier du bain de Dieu pas fainéant Allah commandant dévoué peut compter sur la main de Dieu Allahu Akbar Allah ese kerechenuko masaba matika duone moribasimo mangala alabasagula ikoko kera kale nodo la main de Dieu Deko muna misiru balaka multiplier ala kota bega amplifier église kurajo dungo do benata sa kunuka fusabiye misiri do be chodi bi anga ala bato chugo ya bedi chugo te chugo la chugo ya tiena ala matonga ala nyini la politique gestion de la cité l'homme politique doit porter des idées trouver tracer le chemin de la vérité pour la cité Ambalmao ayaw bismillah anya lase aw ma chugo mina ka fo amba fo jemukan kene o sigira bi no bena sibrima juin kalo tile 10 san 2023 k'a lase aw ma hakilajigila ka fɔ aw minnu bɛ yen n'aw b'a fɛ k'aw da don an ka bi jɛmukan na aw bɛ se k'an nasɔrɔ nɛgɛjuru sira kan min bɛ wele nanzaraw ka kan na ko 001 202 619 02 70 o kama bi an kɛlen don ka dunanba fila bisimila o maa fɔlɔ o ye Bubu Kabɛli ye ale ye Bugunikaw ka faso jamatɔn min bɛ wele ko Conseil régional de la société civile o ɲɛma ye ka bɔ Buguni mara la ka fara o fɛnɛ kan Mohamed Abdullahi Al-Khalil an y'ale fɛnɛ bisimila ale ka baara bɛnnen don jamana kɔnɔna kunkanko olu
taabolow ma ka fara lakanako kan Sahel kɔnɔ o dɔnba ŋana don ni maa fila bena kɛ dunan ye an bolo an n'u bena masala referendum ko in o kunkanko kan bi o kama an be kuma di bugunikaw ma an be taa Buguni ka kuma di Bubu Kabel ma ale be nɛgɛ ka ni waati na o kuma n'a kulo b'an an b'a fɔ a ye k'a bisimila fɔlɔ. Madame somɔgɔw bɛɛ hɛrɛ dɔrɔn i n'u la somɔgɔw bɛ di an bɛ lamɛnkɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka yɛrɛw fo k'a barikada o diyara n ye ayiwa maa filanan o ye Mohamed Abdullahi Alkalili ye n'a fɛnɛ kulo b'an an b'a fɔ a ye kan n'u la. Awa an Mariama mi fo ka biro lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka Ala barikada. Diyara n ye a y'aw bisimila kuma fɔlɔ an b'o di Buguni ma awa ni kɔni tile fila in na ŋunuŋunukanw gannen don jamana kɔnɔna la kosɛbɛ faso jama ni ɲɔgɔn cɛ hali ka fara bɛrɛbɛrɛli tɔnw kan n'o ye politiki jɛkulu tɔnw o tɔndenw ye min bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ referendum ko in kun kan n'a ka kan ka kɛ juin kalo tile 18 Mali jamana kɔnɔ ani maliden minnu sigilen don kɔfɛ Mali ka lasigidensow la nka gɛlɛyaw olu bɛ a kɔnɔ ka sabu kɛ a kɔnɔ gafe yɛrɛ kɔnɔna n'o ye texte ye a faamuyalibaliya ye maliden dɔw fan fɛ o kumayɔrɔma suru ye min ye alamisa tɛmɛlen an y'a ye wele kan tun bilalen don malidenw ma ka taa Mali ka farikolo ɲɛnajɛyɔrɔba la min bɛ wele ko stade 26 mars walasa ko ka taa kuma ni maa minnu b'a fɛ ka sɔn a ma n'an ko ma nanzarakan na ko oui nka a yirala k'a fɔ ko o koɲɛ ma kɛ tare ye awa mun ye gɛlɛyaw don a baara kɔnɔ Bubu Kabel kuma b'i bolo. Ayiwa n bɛ fo k'i barikada Ala barika o gɛlɛya ninnu u yɛrɛw de bɛ se k'o sɛbɛkɔrɔ fɔ mais anw y'a faamuya cogoya min na an bɛ waati min na ko sisan i n'a fɔ ayiwa campagne yɛrɛ bolo dalen ka ɲɛsin referendum ma mɔgɔw kan ka kunnafoni sɔrɔ teliya la ni kow cunna a ka gɛlɛ u ka se k'a paraw n'a bɔra kana bila kɛ kelen ye ni kunnafoni sɔrɔla a sɔrɔ kuma na o la bɛɛ bɛ se k'i labɛn ka bɛn n'a ye a ko nana hukumu min kɔnɔna na ne hakili la a cunna caman kan o de y'a to ayiwa caman ma se ka a yɛrɛ ma sɔrɔ ni ka se ka a fɔ k'u bɛ wuli ka taa a kɛnɛ kan o de an bɛ se ka an yɛrɛ kɔni y'a ye cogoya min na ka da kan an balala ka mɛn de an kun t'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen sinon a ko yɛrɛ ɲɛmɔgɔya dira maa min ma Ala barika la an yɛrɛw ka mɔgɔ dɔ Buguni yan nɔ Bugunika don a delila ka kɛ minisiri ka tɛmɛ mɔgɔ sɛbɛ don maa ɲɛnɛma don a bɛɛ b'a kalama a ye sɛbɛ ko minnu kɛ a yɛrɛ ka kabini a bɛɛ baara la fo ka n'a bolo bɔ a la ka minisiriya ninnu bɛɛ kɛ a y'o kɛ sɛbɛ kɔnɔna na bɔn Ala ko tiɲɛ ko cunni kama ka da ka i yɛrɛ ɲuman alamisa de kun don baarakɛ donya don caman ma labɛnw sabati ka bɛn n'a ye o de bɛ se ka fɔ k'a fɔ ko ayiwa o de tun ye gɛlɛya ye a don kama u yɛrɛ ɲuman tubabukan na ko ce n'est que partie remise sanni campagne ka ban a bɛ lajɛ k'a fɔ majɛ minnu y'o sɔrɔ ka se ka labɛn kɛ walasa ka se k'olu ta ka bɔ o kɔnɔna na. Ayiwa o diyara n ye ɲininkali filanan an b'o tɛnku Mohamed Abdullahi Alkalili ale la aw e y'a yɛrɛ ka kuma kɔnɔ Bubu Kabel k'a fɔ sisan ko a kɛra parce que kunnafoniw ma di k'a lasɔrɔ joona i n'a fɔ a tun kan ka kɛ cogo min na awa Mohamed e ka hakilina ye mun ye o yɔrɔ kan mun y'a bali maaw ma se ka bɔ ka stade 26 mars lasɔrɔ i n'a fɔ a tun kan ka kɛ cogo min na alamisa don. An bɛ foli don an kɔrɔ ma Bubu Kabel i n'u la ka kuma kɔnɔ voilà ka don kuma kɔnɔ ne hakɛto ɲini k'a fɔ an kɔni analyse min kɛ ko la o ye k'a fɔ ko in cunna n'u ko a cunna a bɛ se ka mais est-ce que nin ɲɔgɔnna koba a kan ka cun wa a man ka cun an ka faamu na filanan an ye jateminɛ min y'a la k'a fɔ maliyɛn bɛɛ min yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que ci ma se bɛɛ ma bɛɛ fana ma ta en compte dalilu b'an bolo mɔgɔ minnu n'u yɛrɛ ye démarche kɛ ka se hali mɔgɔw ma minnu kan ka mɔgɔw mobiliser k'a fɔ a ka d'an ye jamakulu an ka jamakulu sɛgɛn ko la a ko ko an bɛna wele bila dɔ ma wuli ale sini donc o ko ninnu tɛ ko ye nin ye jamana kunkanko de ye surtout referendum min ye jamana ka hɛrɛ de an y'o fɔ Asimi ko tɛ président ko in tɛ ka bɔ a la jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka taa ɲɛ constitution de b'a to jamana min ka ɲɛ donc o ko man ka ta dɔrɔn ko a ka kɛ parti dama dɔ ka ko ye ou bien jamakulu fan dɔ ka ko olu ka essayer k'u b'a ko ta a ɲɛmaya tɔgɔ ni ɲɛmaya kama ka mɔgɔ tɔw sigi ka bɔ kojuguba de o man ka kɛ a y'a la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn waati don je pense que n'o kun kɛra enjeu o bɛ fara ɲɔgɔn mais ne bɛ mun fɔ dɔrɔn ko u ka se ka date dɔ datugu pour que a ka kɛ parce que ni o don ka mobilisation ça va beaucoup impacter parce que problème ye jumɛn ye 8 partis c'est déjà élagué o sɔrɔ de don bɛɛ b'o dɔn Mali kɔnɔ n'Ala sɔrɔ mais taux de participation de tɔgɔ caya donc o tɛ ka caya fo bɛɛ ka don an kana mɔgɔ kɛ dɛngɛrɛ fɛ a ye dɛngɛrɛ fɛn min ka bɔ o kun ye hakili la. Ayiwa ɲininkali filanan n b'o tɛnku aw fila la jaabi aw fila bɛɛ bɛ se k'a di ayiwa aw yɛrɛ bolo
le 18 juin n'o ka kan ka kɛ kunɲɔgɔn natɔ a bɛna sɔn ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa walima a ka kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ walima mun de ka kan ka kɛ walasa baaraw ka se ka sigi sen kan ni k'a don ba la i n'a fɔ a laɲini kɛlen don cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye furancɛ fanga ye aw yɛrɛ bolo a ka kan ka to cogo di walasa référendum nin ka se ka kɛ. Allo allo an bɛ kuma di kɔrɔ Bubakari ma n'ale kuma an bɛ kuma ta. Ayiwa Bubakari kuma b'i bolo e yɛrɛ bolo le 18 juin a bɛna se ka bɔ wa référendum bɛna se ka kɛ wa walima a kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ de wa. Voilà, ala barkala anw ma fɔ ye min b'a jira k'a fɔ a kan ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ parce que a bɔ a dɔgɔkɔrɔ nin bɛ gɛlɛya min ko fɔ min ko kun bɛ se ka gɛlɛya n'o ye vote kɛ sɛbɛnko ye ala barkala ayiwa autorité min sigira autorité indépendante de gestion des élections n'u k'a ma ko EJ o ye nɔgɔya don vote ko la fo ka taa fɔ nɔgɔya donna na ka d'a kan u y'a fɔ maa bɛ se ka vote ni sɛbɛn min n'u k'a ma NINA carte NINA carte d'identité nationale gatigi sɛbɛn carte AMO ani passeport ni permis nin bɛɛ lajɛlen kan ka se ka sɔrɔ maliden dɔ bolo min si sera vote ye bi donc o y'a ko nɔgɔya fo ka taa fɔ k'a sɛbɛnkɔrɔ nɔgɔyara ka fara carte d'électeur yɛrɛ kan maintenant sini yɛrɛ kɔrɔ n'o ye dimanche ye ka bɛn kalo tile 11 ma yɔrɔ a kun bolo dalen don k'a fɔ ko wolomasiri tabaw olu bɛ u ka kalafili kɛ o don ala barikala olu bɛɛ lajɛlen labɛnnen don fɛɛrɛw bɛɛ tigɛra ka ban ka se k'a fɛngɛ alors ne yɛrɛ t'a kɔnɔ ten kosɛbɛ k'a fɔ ko n bɛ se ka perepere latigɛ ko votekɛminɛ bɛɛ sera a yɔrɔ la a baarakɛminɛ bɛɛ ɲɛnabɔra a yɔrɔ bɛɛ déterminé na ka ban mais u ma fɛn jira n na a kɔnɔna na min b'a jira k'a fɔ ko ani a bɔ a dɔgɔkɔrɔ o ka kan ka d'a kan baaraw taabolo la an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a masɔrɔ majɛ fɛn fɛn bɛ a tɔni ye fɛn fɛn sa o bɛɛ bɛ se ka kɛ dɔgɔkun nata in kɔnɔna na yalasa k'a fɔ kala ka se ka taa fili ka d'a kan nin kalafili in tɛ kalafili gɛlɛnba ye i n'a fɔ ka taa sugandili kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔ se fo maa 15 maa 16 bɛ maa 7 maa 8 ma o tɛ nin ye bulletin ye 2 ye n sɔnna ma wale kelen ma sɔn ma oui ou non o dɔrɔn de don donc o kalafiliw o labɛnw o ka nɔgɔ ka tɛmɛ alors kalafili suguya wɛrɛw kan donc vraiment foyi kɔni ma jira an na fɔlɔ jama don foyi la k'o fɔ an ye k'a fɔ k'o ye gɛlɛya a kɔnɔ min b'a jira k'a fɔ ko a kan ka se ka bɔ a dɔgɔ kɔnɔ. Ayiwa ni diyara ye Mohamed kuma b'i bolo ɲininkali kelen jaabi jumɛnw b'i bolo a la. o jaabi min bɛ ne bolo o dɔrɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'a la gɛlɛya t'a la tɛ problème yɛrɛ ye mun ye ko kiba sara waati kunna parce que mɔgɔ yɛrɛ caman bɛna taa fɛn u t'a dɔn k'a fɔ fɛn yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na jafe ma vulgariser ka se i n'a fɔ a kun ka kɛ cogo min na o ye tiɲɛ ye jamana kanu b'an bɛɛ la an bɛ transition fɛ an b'a fɛ transition ka taa ɲɛla k'u la wasa k'u sankɔrɔ ta mais mɔgɔ ni teri bɛ tiɲɛ fɛ i k'a lamɛn mais mun bɛ k'a fɔ ko gɛlɛya t'a la ou bien k'a kana cɛ ka bɔ a datukɔrɔ an tɛna se k'o fɔ fo hali n'a bɛ cɛ ka bɔ a datukɔrɔ pourquoi a bɛ cɛ ka bɔ a datukɔrɔ ne yɛrɛ fɛ bi ko kelen bɛ se ka fɔ n'a bɛ cɛ ka bɔ a datukɔrɔ o ye a n'an dɔgɔninw a n'an balimaw ni minnu bɛ n'o ye groupe armé ninnu ye minnu ni maramafɛn b'u jamana kɔnɔna na olu ka position bɛ cogo de parce que kuma filɛ nin ye gafe bɔ k'a fɔ olu b'a réussite u ma sɔn bon n ye solution jumɛn bɛ sɔrɔ o la est ce que o kuma minnu bɛ senna a bɛna abouti sɛbɛn la wa est ce que u bɛna tila ka sɔrɔ pour que kala ka se ka to fili kɛnɛ parce que an b'a ka sɔrɔ dimanche kalafili ka kɛ ka ban le 18 k'a sɔrɔ Kidali tɛ mɔdɔ la parce que Kidali ye Mali de ye Kidali Mali ta de ye a groupe armé ta tɛ nata si diɲɛ ko foyi teliya ka na haraba si ka na faamaw bolo k'u b'a to élection yɛrɛ k'a tɛ kɛ Kidali o bɛna kɛ kojugu bɛɛ de jamana ma a bɛna kɛ kojugu bɛɛ ko min cɛ man ɲi jamana man ka sɔrɔ o ye ne kɔni o de sɔrɔ bɛ ne na ko ne bɛ ne na o dɔn barika sunɔgɔ bi. Ayiwa ni diyara n ye an b'a ɲini aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan hali bi maaw bɛ nɛgɛjuru nɔfɛ nin waati in na caman b'a fɛ k'u hakilinaw di Jara ni ale tulo b'an na an bɛ kuma di a ma. Allo Anula Mariam. Nse n'u la somɔgɔw bɛ di. Basi foyi t'a la n bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Suntini. Ayiwa bisimila. Saha. Ayiwa k'a ka bi babu bɛ référendum kan. Kosɛbɛ. Ko jamanadenw dɔw ko a tɛ bɔ dɔw ko k'u ma sɔn a ma. Ne kɔni ka denmisɛnnin hakilina na. Vraiment militaire ninnu bɛ ka na ni taabolo la min ye ne hakili la k'a fɔ ko jamana ka ɲɛta b'a la kosɛbɛ. Donc malidenw fɛn o fɛn bɛ yen k'o ye maliden ɲuman ye donc ne b'a ɲini u fɛ u ka bɔ ka vote in kɛ. Mɔgɔ minnu tɛmɛna ka kuma sisan n'u y'a fɔ ko a ka nɔgɔn kosɛbɛ ni kalafili tɔw ye n bɛ se k'a fɔ ko o ye tiɲɛ ye mais baara foyi tɛ yen ko gɛlɛya dɔɔni t'a kɔnɔ. Mais n y'a faamuya tile fila in na fɛnɛ ko babanci ninnu fɛnɛ k'olu ko ko u tɛna voter donc ko u b'a rejeter
donc aka invité ko Boubou Mabel aka invité de Boubou Kabel Boubou Mabel tede Boubou Kabel Boubou Kabel ok d'accord n'a fami ok ne b'a ni invité faire donc yani voter donc ni autorité bi se ka solution mi soro pour que ka ou convaincre parce que Kidali Mali dore ko sebe jamana wara tew donc an jamana de donc ni sigi ka fɔ kɛra donc ka ko sigi bolo kelen kan ni waati sera n'olu nana fɔ ko u tɛna voter k'u b'a rejeter donc o ye taabolo kura wɛrɛ tatɔ minnu bɛ fɛ ka gɛlɛya don an ka kalafili in na mais ni ala sɔnna ma ne b'a dɔn gɛlɛya tɛ don kalafili in na parce que mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ kodɔn mɔgɔ o mɔgɔ k'i bɛ diɲɛ kalama san 30 démocratie donc maa mun nana san 1 ni dɔɔni donc n'olu bɛ fɛ ka yɛlɛmɛ don ko la donc bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ bɛɛ yɛrɛ bɛ ka exemple ta Mali kan n'olu ko k'u b'u ban donc olu fana ka kungo de an kɔni ka Mali a bɛ jɔ Mali kura a bɛ jɔ donc maa ni invité fɛ donc n'a bɛ se ka jaabi jɔnjɔn d'an la parce que ninnu u votera o ma voter o an kɔni ka voter bi kɛ donc kalafili bi kɛ an sago fana bɛ sɔrɔ parce que hali kuma dɔ kunu mɔgɔ mun taara 26 mars la donc bɛɛ bɛ se ka exemple ta olu kan ayiwa donc maa ni invité fɛ donc n'a bɛ se ka jaabi jɔnjɔn sɔrɔ ninnu ka banbɛliya la donc n'o bɛ se ka fiɲɛ bila an ka kalafili la ou bien n'o tɛ se ka fiɲɛ bila la donc au moins question posée a k'o la donc n'a bɛ se ka bɔ ka an jaabi o la. ayiwa yan'an ka kuma d'a ma k'o ɲininkali jaabi an ka foli b'i ye Jara an bɛ kuma di maa filanan ma o ye Abdul Karim Samba ye ale fana bɛ nɛgɛ kan n'a tulo b'an na ni ɲininkali b'a bolo walima hakilina min b'a bolo ka da nin kan a fana bɛ tɛmɛ n'o ye. Il est voix de l'Amérique, la mebagaw bɛɛ fo. An kɔni ne bɛ Gao, ne bɔ Gao, ne tɔgɔ ye Abdul Karim ye ka bɔ Gao, ne ye Kamorsi ɲɛmɔgɔ ye. La coalition des anciens des mouvements organisation de la réserve civile. Bon, ne fɛ mɔgɔw bɛ ka na ni problème ye yɔrɔ la, problème tɛ yɔrɔ min quoi. Parce que a fɔra référendum de. A fɔra oui ni non de don. N sɔnna ne bɛ taa voter k'a fɔ oui n sɔnna. N ma sɔn n bɛ taa voter k'a fɔ n ma sɔn. A problème yɔrɔ bɛ min? A problème yɔrɔ tɛ o. C'est-à-dire que mais minnu bɛ tapage la k'a fɔ olu bɛna boycott kɛ olu tɛna sɔn o bɛ tapage ye pour que peut-être que ka importance wɛrɛ di fɛn ma importance man ka di fɛn min ma. Mais an kɔni b'a ɲini mɔgɔ fɛn o fɛ c'est-à-dire que an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ c'est-à-dire que bɛɛ ka nin k'i kungo ye quoi. C'est-à-dire que k'a fɔ ko transition mɔgɔw kungo don Mali ko de don. An kɔni fɛn caman fɔra an kɔni an bɛ voter wa an bɛ voter oui fana. Kan to Gawo an bɛ voter wa an bɛ voter oui fana. Parce que tout simplement ko caman fɔra constitution kura in kɔnɔ projet in kɔnɔ min vraiment a y'an nisɔndiya n bɛ se ka 3 fo 4 n bɛ se k'a fɔ min ye ne Abdul Karim la convaincu ka an ka jɛkulu convaincu pour que an ka taa voter. La valorisation comme on appelle la valorisation de nos chefs traditionnels, de nos chefs coutumiers. O ye nafa yɔrɔ dɔ ye parce que hali ni ala kana nana ne tasuma wulila Mali kɔnɔ u bɛna religieux ni chef coutumier de wele pour que ka solution sɔrɔ k'a sɔrɔ jɔyɔrɔba t'u bolo n'a ma ɲɛ ko constitution kura la u bɛna jɔyɔrɔba d'u ma o ye nafama yɔrɔ dɔ ye le nomadisme politique mɔgɔ karifa bi ten u bɛ t'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye i bɛ kɛ maire i bɛ kɛ député ye o kɛlen kɔfɛ i b'i pan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ parti wɛrɛ la ka taa ni parti ka électorat ye o fana bɛ jɔ k'a fɔ ko ni président n'i b'a fɛ ka président de la république ye i tɛ se ka nationalité fara tɛ se ka kɛ i bolo o fana ye nafamaba dɔ ye ka fara fɛn caman kan mun yɛlɛma minnu donna constitution kɔnɔ maintenant mɔgɔw k'a dɔn ko gɛlɛya bɛ Mali la mɔgɔ kɔrɔlen minnu la constitution de 92 qui nous régit actuellement mais constitution ninnu bɛ voter waati min Mali bɛ yɔrɔ min est-ce que Mali tun bɛ yen il n'y avait pas plus de 10 millions d'habitants aujourd'hui on a 22 millions donc ça veut dire que mɔgɔw ka vraiment qu'on soit réaliste mɔgɔw ka lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la min bɛ ka kɛ constitution projet min filɛ nin ye an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ u ka bɔ ka taa voter oui parce que tout simplement Mali ka nafa bɔ la ka sɔrdasiw kɔni tɛ o parce que sɔrdasiw ninnu olu de bɛ pouvoir la sisan ils vont faire les élections là ni référendum min bɛ kɛ o kɔfɛ min b'a fɛ ka kɛ politicien i bɛ k'a ye min b'a fɛ il faut retourner dans les casernes donc vraiment mɔgɔw kana na ni problème mais pour moi problème tɛ yɔrɔ min na quoi le 18 juin ni sɔnna
ne bɛ taa voter oui ni ma sɔn n bɛ taa voter an tɛna lajɛ an tɛna ye ni oui de bɛna remporter ou bien non de bɛna remporter an tɛna ye mais politicien kɔrɔlen minnu ye Mali coro diɲɛ kɔnɔ olu de bɛ nin ko la olu de bɛ ka mɔgɔw mobiliser pour que u kana taa voter. Mais Abdul Karim o dalu b'e bolo wa o dalu b'e bolo k'a fɔ politicien kɔrɔ minnu ni tun bɛ fanga kunna ka kɔrɔ olu de bɛ ka nin ko la tiɲɛ a dalu b'i bolo. Minnu bɛ ka mankan kɛ fan bɛɛ fɛ n'u tɛ sɔn k'olu tɛ sɔn ko constitution a dɔn ta a bɔra tan an bɛ se ka mɔgɔ jumɛn de don minnu bɛ ka mankan kɛ on connaît leur origine minnu bɛ k'a fɔ k'olu t'a la a caman ba tɛ u bɛ parti minnu na an bɛ parti minnu dɔn minnu b'u kɔ minnu bɛ k'u pousser ka nin kɛ an b'u dɔn mais je dis parce que a t'olu déranger o a t'olu déranger donc cogoya bɛɛ de kɛ pour que ka se ka cɛncɛn kɛ mɔgɔw ka na. Ne fais Malien y'a faamu. De la même manière, par laquelle Malien aura le 14 janvier pour dire non, comme on appelle à la CEDEAO, qui ne sont pas d'accord et qui sont avec les autorités. C'est de cette même manière, Mogo, ka Willy, Kake Djikou, le 18 juin, Mogo, Kata voté oui. Amana te Togo, à Tseka, c'est every man de l'eau. Ka Foko 100% à Kany, Mogo Tseko Fo. De l'air où se ka sora kono mais ni ya ni korole ni kura ka ku bla nyon karafe iba ye ka foko vraiment kura min kera anafa ka boni agele mayoro e o dron do am da la malion be kala deli vraiment nyuma min bala alaka ngarshi malion garshi ga dola mimi sira ye gele ya ye conditioning kono alaka malion be kisha anga foli biya mina anafa ka boni agele merci bien Ayiwa ni diyara ye sisan an bɛ segin ka na an ka dunanw ma n'o ye Bubu Kabɛla ani Mohamed ye Jarakɛ ka ɲininkali n'u bɛ se k'o jaabi min bɛ tali kɛ jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔw ka ban kan k'a fɔ ko u sen tɛna ye nin kalata in na n'o bɛna kɛ juin kalo tile 18 awa kuma b'i bolo kɔrɔ Bubu ni tulo bɛ n na. Voilà madame Mala n bɛ ɲininkɛla fo ka barikada k'i yɛrɛ fo tiɲɛ don maa minnu ye maramafɛn ta jamana kama waati dɔ la ka laɲini dɔw kɛ i b'a dɔn o caman bɛ effectivement an y'a mɛn k'a fɔ ko a dɔw ko k'u sen tɛna ye kalafili in na mun kama u y'a fɔ ko ayiwa bolon dɔ kun bilala sɛbɛn min na n'u ko a ma ko accord pour la paix et la réconciliation du Mali issu du processus d'Alger ko o kɔnɔ fɛn caman de bɛ yen ko o tɛna waleya ni o y'olu ka hakilinata ye ayiwa sariya sunba a tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ ale tɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a bɛ i da don dɔw la a da bɛ se dɔw ma a bɛ tɛmɛ dɔw kan mais sariya misɛnninw de bɛna ka na ko tɔw ɲɛfɔ hakili la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o de kan ka ɲɛf'u ye u ka faamuyali sɔrɔ o la yalasa u na an ka jɛ ka nin baara in kɛ ka d'a kan a yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na an kɔni bolo fo sini ma Kidali ye Mali dɔ ye foyi tɛ Kidali fana bɔ Mali taya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara min bɛ boloda jamana in kɔnɔ an n'an baden Kidalikaw kan ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don laɲini ye tiɲɛ ye maramafɛn tali jamana contre la a dira k'a fɔ ko ɲumanba tɛ a t'i bolo foyi la min san 10 san 20 alors tirika kɔ comment on appelle ça sogo ka fasa muru daga ko foyi ɲɛnɛbɔ man di a kɔnɔ an ka sigi ka fɔ damu de b'o la o de y'an taabolo ye comme o fana donnen don ba la ala barika la sariya sun kura in fɛ alors an bɛ min ɲini an baden Kidalikaw fɛ o ye o ka bɔ funu n'o dimi kɔrɔ k'a fɔ an sen t'a la o tɛ ɲuman jira u kana an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in waleya ka d'a kan Mariam yɔrɔ dɔ bɛ yen ne yɛrɛ ko anw yɛrɛ ka faamuya la jamana ye sariya sun caman da mais nin y'a fɔlɔ ye maliyɛndenw yɛrɛw da ka don sariya sunko yɛrɛ la kɔrɔlen an bɛ min kalama waati kɛra sariya sun dɔw talitɔ la yan nɔ an ka cɛkɔrɔbaw welela de k'a fɔ ko papiye jɛma in da i k'a bila nin yɔrɔ in na o kɛra ten min b'a kɔnɔ u t'o dɔn u k'a ka min kɛ u t'o dɔn u kɔni y'a ko kɛ ten kunfɛ baaraw la ɲinɛ ta in ma ko ye dɔwɛrɛ fana kɛra ten olu ma ɲɛfɔ mɛ ɲinɛ kɛmɛ sarala maliyɛn min bɛ se k'i da don a la k'a fɔ ko nin ye ɲuman ye sariya sun kɔnɔ o ka ca dɔɔni o bɛ hakɛ dɔ bɔ a tɛ kɔrɔ a tɛna fɔ ko b'u kɔrɔlen la bilen ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko sariya sun kɛra an yɛrɛw ta ye maliyɛndenw yɛrɛw de ye a lawaleya maliyɛndenw yɛrɛw de y'a ɲɛfɔ
a commission de rédaction fo ka taa se commission de finalisation ma o bɛɛ kɛra maliyɛnw ye ala barika la ne hakili la k'a fɔ an bɛ se ka ko to ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn mago to ka se ka faamuya sɔrɔ nin ko la ni ka taa ayiwa vote a ye fana. Ayiwa ni diyara n ye sisan an bɛ kuma di dunan filanan ma n'o ye Mohamed ye. Awa ɲininkali ye min ye i n'a fɔ kɔrɔbu bɔra ka ɲɛfɔ cogo min na n'a ka hakilinaw ye. Awa misaliya don ni Mali jamanaden minnu kɛlen don ka marifa ta n'o tun ye marifatigi kɔrɔw ye n'an k'u ma ko CMA n'olu mana sɔn ni référendum nin ma juin kalo tile 18 a fɔ basigi bɛna se ka sabati i n'a fɔ malidenw bɛ k'a ɲini cogo min na jamana kɔnɔ. Mariam, ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ye an kana bɔgɔ tiɲɛ ka kɛ bin kan Mali ka muskila Mali dala de kira ko problème do élection ne sera ka coup d'état kɛ ka bi sɔrɔ ni kidale ba wala to ba yɛrɛ kidale ko ba donc ka fɔ ko mɔgɔ bɛ kidale ko ta k'i b'a ka ko fitinin ka minimiser non ne fɛ mais mun bɛ jigin na jamana in kɔnɔ kabi 1960 fo bi ni jamana in kɔnɔ problème anticipé ka taa ka o problème solution ɲinini ye non an b'a fɔ ko problème kɛra de depuis kɛra kun bi jateminɛw bɛ k'a fɔ ni hakilina taara hakilina min bɛ taa ka taa comment on appelle régionalisme kɛlɛ la hakilina min bɛ taa k'a fɔ jamana tigɛ fédéralisme ye dɔrɔn a ko danger tɛna don donc n'a dɔn problème kɔnɔ sɛbɛnni taara maramafɛntigi ninnu bɛ sema mɔgɔw bɛna wuli k'u jɔ k'a fɔ ko non mun na o don de bi kɛ mɔgɔ hakili cɛnnen minnu bɛ jamana kɔnɔ olu ka se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an k'a kɛ tan kɛ kunna donc ne fɛ jamana an ka fɔ ne sera waati dɔ la an kan ka bɔ nin kɔnɔ nka Mohamed ɲininkali ye kelen de ye n'u mana sɔn ka bɔ ka kala ta juin kalo tile 18 n'u ma sɔn baro jamana n'u ma sɔn a bɛ constitution a bɛ gafe kura a b'a dɔnɔ dɔgɔya dɔɔni hali n'a ma dɔnna bɛɛ bɔra a b'a dɔnɔ dɔgɔya o ye tiɲɛ de ye et puis an bɛ kuma an b'an yɛrɛ sɛmɛnti yan anw ni mɔgɔ minnu n'an bɛ taa fɔ ne yɛrɛ personne je vais voter oui mɔgɔw bɛ voter oui mais tiɲɛ na ne ma fɔ mɔgɔ caman ka ɲɛ kosɛbɛ ani mɔgɔ caman sigira u b'a dɔn fɛn caman fɛn kɔnɔ a ma fɔ ka ɲɛ dɛ tiɲɛ ka fɔ mais an kɔni sɔrɔ ala ni arajo bɛ kɛ i n'a fɔ ka nin fɛn ɲɔgɔn na mɔgɔw dɔw caman faamuya la. Ayiwa ni diyara n ye ka tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye n'o ye an b'a fɔ kɛnɛ ye min sigilen don bi juin kalo tile 10 san 2023 k'a lase aw ma k'a fɔ hali bi an kɛlen don ka nɛgɛjuru labila min bɛ wele ko 001 202 619 02 70 an ka bamanankan na an ko a ma fu kelen fila fu fila wɔɔrɔ kelen kɔnɔntɔn fu fila ani 70 Mamadu Jara ale b'an bolo nɛgɛ kan n'a tulo b'an na an b'a fɔ a ye kan la kuma b'a bolo. Hɛrɛ dɔrɔn bisimila. A somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. An bɛ Ala tanu. Alhamdulillah. Ayiwa kuma b'i bolo. Bon ne balimakɛ ye min fɔ sisan a tɛ fɔ ka tɛmɛ o kan. Ni kiriyalikaw ma sɔn ni kalata in ma a tɛ fɛn bali mɛ a bɛ dɔ bɔ a dawula la. Bon n b'a dɔn fana a mana kɛ cogo o cogo Kidali région bɛɛ tɛ se ka jɛn ka muruti dɔw bɛ sɔn dɔw bɛ ban. An bɛ Ala deli Ala ka ko in c'est-à-dire Ala k'u karaba an ye u ka don an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que Mali in sera yɔrɔ min na sisan tiɲɛ yɛrɛ la a ka kan kɛrɛnkɛrɛnnenya an sifinnakaw an ka jɛ k'an bolo kɛ kelen ye ka Mali in bɔ nin dingɛ in kɔnɔ o de ye ne fɛla ye Mali gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ ye Mali sifinnakaw de a bɛɛ olu de parce que cɛkɔrɔba ninnu olu tile banna ka ban olu taara donc maintenant a bɛ anw de bolo sisan anw de bɛ se ka Asimi dɛmɛ ni doni ye k'a dun n'an y'an sigi ko n sen t'a la ni bɛɛ y'a sen bɔ a la finalement an bɛ kɛ juguw sago ye ne kɔni ne hakilina min bɛ ne la maliden bɛɛ ka jɛn ka bolo kɛ kelen ye ni nin ye bɛɛ bɔ dugu kelen na ne ni nin ye mɔgɔ kelen ne nin tɛ mɔgɔ kelen ye an k'o to yen an ka jamana in lajɛ ka hinɛ jamana in na minnu bɛ wuli an kɔfɛ olu kana sɔrɔ jamana in sumana o de ye ne fɛla ye. O diyara n ye Mamadu i Jara an ka foli b'i ye. Awa ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an bɛna Ameriki jamana kɔnɔ yan Philadelphikaw fɛ yen Mamadu Ben Jabate ale fɛnɛ b'an bolo nɛgɛ kan o kuma an b'a fɔ a ye n'a tulo b'an na k'a ka bisimila kuma b'a bolo. Ça va? Ça va bien somɔgɔw bɛ di Jabate. Bisimila. N b'aw fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin waati in na n b'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasi minnu sara kɛlɛ la ani sivili minnu sara kɛlɛ in na Ala k'u dayɔrɔ sumaya Amin. minnu fɛn fɛn bana nɔ Ala k'u bɛɛ lajɛlen ka bana nɔgɔya Ala ka lafiya d'u ma. Amin yarabi. An ka sɔrɔdasi minnu bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ désert kan an bɛ Ala deli Ala k'u ni kisi
amina bon min ye référendum min kuma ye ne min ye semaine passée mena se o kelen kan nafa t'a la a kun tɛ jamana bɛ ka tila référendum ko in kosɔn k'a sɔrɔ a nafa de t'a la ni ko nafa t'a la urgence t'an bolo pourquoi an bɛ nin kɛlɛ in na an kan k'an ka force bɛɛ mobiliser nin kɛlɛ in kama an kɛlen don ka taa an ka force mobiliser ka jamana kɛlɛ tuguni mariam nafa jumɛn b'o la sisan an yɛrɛ k'a lajɛ nafa jumɛn bɛ nin na sisan an ko ne nin référendum in kɛra ni constitution kura in dilanna ko a bɛ na ni changement ba ye jamana kɔnɔ jamana bɛ sira ɲuman kan mais mariam an bɛɛ ɲɛ b'a la sisan u bɛ ka min kɛ o wari bɛ ka di mɔgɔw ma cogo min na k'u ka taa voter différence jumɛn b'u ni fanga kɔrɔlenw tun bɛ min kɛ cɛ la différence jumɛn bɛ yen. ayiwa nka bɛn dunan fila minnu b'an bolo bi olu y'a jira k'a fɔ ko gafe in kɔnɔ kuma fanba bɛɛ malidenw yɛrɛ ka hakilinaw de tali ye k'a bila gafe kɔnɔ. nkalon a 80% o bɔra kɔrɔlen kɔnɔ 80% wa fɔ ni o min ye fɔlɔ min fana sɛbɛn o fana ye malidenw de ye malidenw de votera kan u ka mɔgɔ hakili tiɲɛni dabila jamana tɛ dilan ta jamana tɛ dilan kanu kan a y'o dabila an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye mali sɛgɛnna trop a sera yɔrɔ min na a ye tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye normalement ni constitution nin dilanni min filɛ nin ye nin kan ka kɛ fɛti de ye munna kan ka kɛ fɛti ye a b'a sɔrɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ kɛ hakili kɛra kelen ye ka ɲɛsin fɛn kelen ma mais ni jamanadenw hakili tɛ kelen ye fo jamana bɛ ka tila jamanadenw hakili bɛ ka tila an bɛ kɛlɛ la an tilalen don la an bɛna nin fɛnɛ fara kan an tilalen don fɛnɛ na maintenant an bɛna ni nin kuma ninnu ye faransi de denmisɛnniya kuma ninnu wa kabi 1960 kuma ninnu non an tɛmɛ n'olu kan sa jamana in kɔrɔbayara min don ni a bɛ san cogo la an y'a sunsuru fɔlɔ parce que nin b'a kɔnɔ nin ka ɲi nin b'a kɔnɔ nin man ɲi. nka e bolo a kan ka sunsuru fo ka se waati jumɛn ma k'a sunsuru walasa kunnafoni ɲuman de ka di wa walima ka sunsuru yɛrɛ de pewu yanni kalata yɛrɛ ka kɛ n'o ye jamanatigi sigi kalata ye min ka kan ka kɛ san 2024. a ka sunsuru parce que ninnu t'a kɛbaga ye ni jamana ni président kura sigira o bɛ na ɲɛnabɔ ninnu t'a kɛbaga ye ninnu ye coup d'état de kɛ an dun ka sariya la coup d'état a fɔra de a interdit don k'a kɛ an ka constitution in kɔnɔ o kelen ye filanan jamana fan bɛɛ minɛ la a dun fɔra ko ni jamana parti kelen minɛlen don constitution sira de fɛ sabanan n bɛ ka min f'i ye madame maliyɛnw bɛ k'u tulo k'an bɛɛ bali ye kidalikaw bɛ k'o pièce de da u ɲɛ kan n'u ye nin passé k'a kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ kidali u k'a bila u kun na k'u ye kidalikaw ka indépendance d'u ma parce que u m'a participer mariam jamana fanba 60% du Mali o tɛna se ka voter parce que i tɛ Segu ni Sikaso ni Mopti dɔrɔn lajɛ o mais a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen lajɛ services kɛlen don ka mɔgɔw papa yɔrɔ bɛɛ la donc mɔgɔw b'o jatigɛw kɔnɔna na fɛn min bɛ jamana kɔnɔ o jatigɛw kɔnɔna kurantanya o jatigɛw kɔnɔna mais anw tɛ foyi sɔrɔ ka taa wari de di mɔgɔw ma k'olu ka taa voter ka taa fɔ ko camion de jɔlen filɛ sotarama de jɔlen filɛ nin a ye don a kɔnɔ an bɛ nin wari d'a ma mais jumɛn bɛ nin fangakɔrɔ cɛ fangakɔrɔ ka fisa ni nin ye ninnu sɔrɔdasi ninnu ye min d'anw kan mali président 5 bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u ka ninnu kelen ni tiɲɛni min don mali kun olu m'a da u bɛɛ ka tiɲɛni faralen ɲɔgɔn kan ninnu kelen ta ka jugu n'a bɛɛ ye mais maliyɛnw bɛna dɔw kuma min u b'a sɔrɔ c'est trop tard d'abord an ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn kan fɔ an kɛlen don ka taa mercenaires ta ka n'u bila an ka dugu kɔnɔ jadisiw b'an kan constitution ko fana na est ce que an kan ka diviser o la wa nin b'a kɔnɔ a ka ɲi nin b'a kɔnɔ a man ɲi o ko tɛ o a kɛbaga de t'olu ye a kɛ kuma fana tɛ sisan ye. ayiwa Ben Jabate u ka nin ko in sunsuru u ka nin ko in bila jamana kana diviser ta déjà u yɛrɛ ye min ye u ye mɔgɔ essayer ka mɔgɔ labɔ 26 mars la u ye min ye o la o kan k'u sɔn hakili la bien vrai que u bɛ ka wari proposer mɔgɔw ye k'o bɛɛ la mɔgɔw ma bɔ. ayiwa an ka foli b'i ye. u ka nin ko in sunsuru an b'u deli yɛrɛ de u ka nin sunsuru si wɛrɛ bɛ jamana na fɔlɔ min tɛ nin ye
Ayiwa Ben ni diyara ye an ka foli b'i ye ni tun ye Mamadu Ben Jabate ale ka laseliw ye ka bɔ Philadelphie an bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ dɔɔni n b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ nɛgɛ nɔfɛ ni waati in na ka fara an ka dunan filaw kan n'o ye Bubu Kabɛli ye ka bɔ Bugunikaw fɛ ani Mohamed Abdulahi Alkalil an bɛna segin aw ma ka tɛmɛ ni jɛmukan tɔ ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. La voix d'Amérique, RVC Bambara, VOA Bambara, Paravina Foliwati. VOA, welcome to Mali. VOA, welcome to Africa. VOA, welcome to America. VOA, welcome to Europa. Ka segin kana aw ma alibi an bɛ foli ani tanuni kɛ ka taa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma aw ka lamɛnko ɲuman na ni waati in na ka fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen na Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahelkaw b'an sɔrɔ radio Emergence ka 99 fiɲɛsira fɛ Abidjankaw b'an sɔrɔ 99 kan Wagadugu o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye an ka bɔlɔlɔ sira labilalen don aw minnu b'a fɛ k'a lajɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ a bɛ ka lase aw ma ka bɔ studio 10 na Mariam Traoré fɛ Washington DC an bɛ taa Buguni hali bi an bɛ kuma di an ka dunan ma n'o ye kɔrɔ Bubu Kabɛli ye a bɔra sisan ka an balimakɛ dɔ mankan mɛn n'o ye Mamadu Ben Jabate ye ale y'a jira k'a fɔ nin ko yɛrɛ a koɲɛ yɛrɛ dagakolonkaɲan ka ci de ni k'a filenkolo ci k'a bɔ a ma pewu ayiwa e ye mun faamuya ka kɔrɔfɔ la Mariam n bɛ fo k'i barikada Bubu in a jamu de ye ko Kabe Bubu Kabe Kabel tɛ Kabe de don voilà Bubu Kabe n b'a i Traoré bisimila voilà comme baro yɛrɛ a nafa ye min ye o ye nin ye hakilina min bɛ min fɛ o k'o fɔ k'a fɔ ko constitution nin ko ayiwa Jabate kɛ ka kuma na k'a fɔ ko minnu bɛ fanga la bi k'olu t'a kɛbaa ye an tɛ se k'o faamuya ka d'a kan min b'an kun na constitution min b'an bolo nin ye maa minnu y'o waleya o fana tun ye transition fanga de ye san 1992 février kalo tile 25 Musa Traoré a bɛ constitution jamana sariya sun a b'a falen don min o y'a sɔrɔ a fana ka fanga fanga yamaruyalen ba kun tɛ ten nɔ ka d'a kan a fana tun ye camancɛ fanga de ye CMLN de y'a kɛ en 1974 donc o si m'a bali k'a fɔ olu constitution u ma san 10 kɛ u ma san 30 k'an kunna minnu b'an kunna bi n'a sɔrɔla ayiwa ale bɛ taabolo dɔ de ka fangako la o bɛ se ka faamuya mais k'a fɔ ko u bɛ ka baara min kɛ nin ye ko anw ye lagosi yɔrɔ sɔrɔ la jamana sunba sariya falenni fɛ kolo kɔni n bɛ se k'o f'i ɲɛna anw minnu bɛ duguden tɔn baaraw la Buguni yan nɔ ala barika la anw ma o kɛ anw m'o ye jamana sariya sun y'a f'i ye an yɛrɛ k'a dɔn k'a dɔnkala kari ala ni nin sen da sababu ka bɔ a kɔnɔ ko caman kalama ala ni nin sen da sababu ala ni ninnu minnu b'an kunna an marabaw ala n'olu sababu ka d'a kan ko caman kun bɛ yen ka kɔrɔ anw to o kalama o la sa ne fan b'i la k'a fɔ k'i bɛ sinaya kɔnɔ fanga la min ka di i da ye i bɛ se k'o fɔ min bɛ bɛn i ma jamana ni hakilina ye min ye jamana ko la i bɛ se k'o fana fɔ a fɔra dɔ fɛ kuma na an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a mana kɛ cogo o cogo Kidali fanba tɛ se ka Kidali maa caman bɛ yen hali n'a sɔrɔla dɔw bɛ muruti kɔnɔ ko u t'a a ko la i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ yen minnu bɛ sɔn a ma ka d'a kan a fɔra ko vote bɛ Kidali a minɛnw sera yen nɔ Kidalikaw yɛrɛ bɔra ka kuma k'a fɔ ko a vote bɛ se ka kɛ Kidali olu bɛ sɔn a ma fana o la k'a ɲugu jamana na ten k'a fɔ ko dɔw donnen don muruti kɔnɔ ka bɔ jamana yɛrɛ baara kɔ ne hakili la o fana tɛ ɲumanba ye ten kosɛbɛ jamana ni baara min ka kan waati min na o ka kɛ
ani jɛnseleke naani mɔgɔw bɛ n'a kan ka processus électoral dɔ boloda min kan ka daminɛ sariya sunba falenni na ka na se ayiwa maire sigiw ni député sigiw ni sénateur sigiw ma fo ka taa a kun cɛ sa alors président kura sigili la o baaraw daminɛw na ne hakili la ni ala tanu de kan ka fo la ka da kan n'a ma kɛ jɛnseleke naani mɔgɔw bɛ tila tuguni ka na fɔlɔ la u ye ɲangi min ta ka ɲɛsin fasoba mali ma ani ka ɲɛsin fasoba mali denw ma an ye degun ni tɔɔrɔ min sɔrɔ o la k'an to jamana in kɔnɔna na yan nɔ anw de b'o dɔn a sɔrɔla k'a fɔ ko bɛnkun ma kɛ u ni jɛnseleke naani ani CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko fanga bɛ na di comment on appelle pouvoir constitutionnel normal ma cogo min ko o ɲɛma fo la o ɲɛw fɔlen ka na o baaraw nun don an ko n ko tare an bɛ a fɔ k'a fɔ o ye ko ɲɛnama ye jamana kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o bɛ kɛ ni bɔ kɛr'o kɔ tan nin cogo in na kɛ kɛr'o kɔ tan nin cogo in na k'a n'a fɔ tan anw ti don o ko la ten kosɛbɛ ani tuguni kuma na yɔrɔ an ye mun ye dɔ fɔ fana Jabatekɛ y'o kɛ nkalon ye ne t'a dɔn o nkalonya bɛ bɔ yɔrɔ min na ka d'a kan bɛɛ ni hakilina ta de don jamanajɔ la wa fasoden bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan ka se k'i hakilina di k'a sɔrɔ n tɛ i bɛna ni kuma sinna ye o bɛ se ka kɛ mɛ a la a nkalontigiya o ma nɔgɔ an bolo ten kosɛbɛ kosɛbɛ donc o la an bɛ dugawu de kɛ sa Ala k'an yɛrɛw bɛɛ sababa ma an ka fɔtaw ka se ka ku ɲɔgɔn na de telle sorte que nin ko min bolo dalen filɛ nin anw bolo a kɛba y'a kɛ. Allo an tulo b'i la. Voilà n ko anw bolo a kɛ u ka kan k'a kɛ ka da kan u yɛrɛ y'u kan di ka chronogramme électoral min di a fɔra ko jamanaden fanba fana ka laɲini don o sɔrɔla min fɛ ayiwa anw minnu tun bɛ jamana kɔnɔ yan nɔ anw ye garijɛgɛ sɔrɔ ka assise nationale pour la refondation de l'État k'o kɛ u nɔfɛ o baaraw kɛlen la an y'a ye k'a fɔ jamanaden effectivement jamanaden fanba bɛ u y'u kan bɔ k'a fɔ ko fɛn min ye jamana sariya sunba ye k'o ka yɛlɛma fɛn fɛn yɛrɛ ko caman bɛ u bolo dalen don a kɔnɔ u ka fɔsero o bɛɛ lajɛlen ma min ni yɛlɛmaw kan ka don a la. Ayiwa ni diyara n ye Mohamed Abdulahi El Khalil kuma b'e bolo awa ni hakilina min b'i bolo ka da nin kan ka kɛ ni Ben Jabate ka kɔrɔfɔ ye. Ne yɛrɛ dabali banna pewu parce que Amérique jamana mun ni diɲɛ lahala bɛɛ ɲɛ dɔnnen don maliyɛn tɛ fo Amérique kɔnɔ o b'a dɔn Jabate ye kuma minnu fɔ kuma a ye ne siran a ye ne jigi min fɔ dɔɔnin mun na parce que jamana fanga mɔgɔ ko tɛ ne b'a fɛ maliyɛnw ka bɔ c'est-à-dire la fanga bɔ mɔgɔw la ka bɔ mɔgɔ ko la ka jamana yɛrɛ bɛ lahala mun na kabini jamana in sigira assise nationale de la refondation de y'a ɲini maliyɛnw de sigira fana maliyɛnw de sigira ɲɔgɔn ka gafe dilan ni a nana fo ko 80 bɔra gafe kɔrɔ kɔnɔ mais alors gafe kɔrɔ mun filɛ n'o bɔra mais a bɛɛ ma ta ko a yɛlɛmaw de donna a la mais c'est normal que jamana mago b'a la ja ka kɛ ale fana ka se ka mun jɔrɔ mais kɛlɛ de problème tɛ se ka ɲɛnabɔ de o de fɔra depuis fɔlɔ an y'o fɔ ko in ma fɔ depuis 2018 an y'o fɔ ka fɔ kɛlɛ problème tɛ se ka gérer tant que constitution de ma falen parce que ɲali dɔ bɛ accord d'Alger kɔnɔ minnu tɛ ka sabati pour que constitution ma falen i y'a ye sa wa bon ni mɔgɔ ko kuma ɲuman tɛ k'u ma baara kɛ ne an bɛ kuma parce que Mali ko ka gɛlɛn bi n'i kumana u bɛ traité k'a fɔ k'e tɛ jamana fɛ anw tɛ faama kɔ an tɛ mɔgɔ si kɔ an bɛ jamana ka laɲini de fɛ hɛrɛ fɛ jamana ka hɛrɛ gafe in ka mɔgɔ fɔlɔ jamana ka hɛrɛ b'o de la munna gafe ɲuman don gafe in ye maliyɛn minnu bɛ diaspora la aw sen ta k'u don jamana ko la aw sen kun ka la aw minnu bɛ kɔfɛ a bɛ baara la jamana aw sen kun jamana in ko la nka a ka wari bila ta ka ca ka na jamana kɔnɔ mais a bɛɛ kun t'a ko foyi la mais ni constitution kura min b'aw sen la. Ayiwa nka Mohamed gafe kɔnɔ a yirala k'a fɔ ni i ye maliden min sigira kɔfɛ walima n'i kɛra i somɔgɔw ye maliden ye mais i bangera kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ jamana fila bugulatigɛ sɛbɛn b'i bolo n'o ye nationalité ye e tɛna se ka ye k'i kan bɔ Mali kɔnɔ jamanatigisigi o kalata cɛbɔya nɔfɛ awa nin waati in fɛnɛ na maliden minnu bɛ kɔfɛ caman fɛnɛ kelen tɛ k'o yɔrɔnin faamu dɔw y'a yira k'a fɔ o yɔrɔ faamuyabaliya bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don baara dɔw taabolo kɔnɔ bawo n'i ye jateminɛli kɛ maliden caman de bɛ kɔfɛ bi minnu bɛɛ lajɛlen kalannen don wa hali minnu ni kuma ka di an bɛ se k'a fɔ u ni jamanatigiya ka kan nka a fɔra ko ni gafe wɛrɛw b'i bolo min tɛ Mali ta ye e tɛ se ka i kan bɔ jamanatigisi kalata nɔfɛ e y'o yɔrɔ faamu cogo di? Ne y'o yɔrɔ faamu mun na o kuma fɔlen ko don min na gafe kɔnɔ ne ka sɔn n y'a sɛbɛn k'a fɔ non point fila bɛ ne ma sɔn a ma o point fila ye jumɛn ye ne yɛrɛ ko bɛ ne yɛrɛ de ko parce que sɛbɛn fila bɛ n bolo a bɛ dugu mun na parce que k'a fɔ ko jamana a bɛ se ka mun k'a fɔ hali ni bɔ président na n'i ka dɔ min minɛ la n'i kɛra président jamana bɛ gɛn dɔ in o bɛ se ka faamu mais se ka kɛ candidat yɛrɛ o kojuguba de donc n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ ko fɛn dɔ ma fɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ ou bien n'a bɛ sɔrɔ fɛncogo bɛ balo ko mɔgɔw bila u k'a ɲɛfɔ ko bɛ sɔrɔ ka
jira ka fa mali ke bebe ka dine me ko sebe ka attention ni mambi sera ko na ya da bibi ko ya da linjila ka ibi mine ki ko na to ulu de make o ma fo awo ko man do la constitution mo do mo ta mali ka wi voter parce que ala ma de kuma ka amaro do no to la ya ma de fa na sika do de belaw ni ala ma do ma fe ani de ka kuma mo no fe ka fo ay kuma mo fo ko jamana ko no ko mo na sika voter ne ba fo kuma e kuma ale ko ta ngalo no ka fo ni ke nda ba ka kuma fa na ngalo amba ala fo ka baraka ko ko no jamana ko tin nani shite ne ma mo do no kata désinformation ubala ka mo fo ne bala ka mo ko election me na jamana famali kida election me na la so be me ka ba kida ne election ke ma chama ba fana 75% de kida no be voter ko te griri ko mo ko de man na de ko ne be jamana ka de ko se ka ba ta ko ma fa nga sisan iga kuma latigate iko election be ke kidal o te basi nga iko kidal 75% no e keme do ya bi wolonvla ni duru ɲɔgɔn be olu bɛɛ bɛna kalata yala e ka sɛgɛsɛgɛliw parce que an b'a dɔn k'a fɔ i ka baara fanba bɛnnen don lakana ko ani jamana yɛrɛ kɔnɔna taabolo kunkankow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sahel marabolo fanfɛyɔrɔw la e filɛ ka ni kumakan minnu fɔ daluya jɔnjɔn b'i bolo k'a fɔ kidalika bɛɛ bɛna sɔn fɔɔ ka se kɛmɛdoya 75 ma minnu bɛna bɔ ka kalata k'a fɔ k'u sɔnna ni référendum ni ma wa kidali mama to be gafira kidali ka tore persuasion na chaya région en chamata ne fana bo fi anga siga amno kuma téléphone to wankaya ko dalu de bambolo ko ba ere kere ko mo ndu ko en kula kidali nanu akila fale fale ko mo pour pour la la floro mo kuma bu sina pour le mo ko kula parce que nous fana ya fa mo ko gafa adu ere ka hera do te ka sabati tanga gafa ma fale mais jamana e pour ma la hala mo ko me ka fu ko ko su to ko ka fle mo ti ka da ko nti o be da bale ba parce que ko e kera da jamana ko nga to to ko do jamana ko to jugo ti ka nyo ko mo ko jamana nga fale de am ko be ka jamana to te so e jo mo ku mi jamana ngo shegi jamana ko tu bala ka wor ko fu ba be tete fu me o do boro la ka blajo o la te ko na polo sika ko red law o na polo sika ko red dugu do na bala al mamu do na bala o sika ko red la te na la so mo na ni ministry war du ma do te ka ko me passer à terka o porte particulier o politique na ngo fe mais c'est là de na la dugu na al mamu bloco o bu so ni ko wala ka interpréter ka fois e bi se ko wala ka dugu te ta la mer donc c'est des choses mo ko mo ko ma ko anga ko ita na mbo ko mai ko bo mo bouger ka bo ko ne ka fa aywa sisan an bɛ kuma di Aboudraman Traoré ma ale fɛnɛ maliden min sigilen do New York Amérique jamana kɔnɔ yan awa n'a kuloba n'an b'a fɔ a ye kan n'u la bisimila somɔgɔw bɛ di an bɛ ala tɛmɛ aw yɛrɛ dun ayiwa i bɔra sisan ka an ka dunanw ka kumakanw lamɛn ani ka fara maa wɛrɛw kan ni référendum ko in na min kuma cayalen don hali bi awa n'i ye jateminɛli kɛ a koɲɛ yɛrɛ ka kan ka kuncɛ juin kalo tile 18 nga hali bi malidenw kɔni fɔfɔlen don ɲɔgɔn kɔ baara ninnu tɛmɛsira ani a taabolo la awa mun b'e bolo komi kuma ka da nin kan ok n b'i fo k'i lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mariam ne kuma ka nɔgɔn an bɛ ka ko dɔ de gɛlɛya min man ka gɛlɛya c'est à dire que a fɔra de k'i bɛ taa kala bɛ taa fili de k'a fɔ ne sɔnna ou bien n ma sɔn bon yan'an ka ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn buruja kuma nin fɛ mais mɔgɔw ka taa ne bɛ nin de fɔ hali ne denw n y'a fɔ n b'a fɔ ɲɛna kabini u fitinin n'aw sera kalafili 10 n'aw sera kalafili 6 aw si sera a ma ni kala bɛ fili a ye taa kala fili n'i y'i ban ka taa kala fili i bɛ fɛn sɔrɔ min man di ye donc mɔgɔw ka ni an ka to nin ma mɔgɔw kun k'u ka campagne kɛ bɛɛ ka taa kalafili la ni minnu t'a fɛ o de taara o y'a remporté a fɔra a banna minnu ko k'u b'a fɛ n'olu y'a remporté a fɔra a banna mankan ko ye nin ye wa bon n'an cɛ ka bɔ yen nɔ ANR de ye nin décision ne tun bɛ New York taara yan nɔ minnu ma taa olu ko ANR ninnu k'o tɛ jamana denw représenté mais aw minnu ma taa jamana fan bɛɛ fɛ a kɛra New York yɛrɛ ta problème fɔlɔfɔlɔ ko ba dɔ tun ye sariya sunba ni falenni ye ayiwa kɔrɔ ne bɛ ɲininka New York aw y'aw ka kala ta ka ban wa maliden minnu sigilen bɛ yen aw taara consulat la ka taa aw ka kalafili kɛ ka ban wa non a ma kalafili cogo di kalo tile 18 de don kalo tile 18 de o b'a jira k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔfɛ olu ta tɛna kɔn ka kɛ jamana yɛrɛ ta ɲɛ ko di non awa ni waati in na malien communauté minnu bɛ New York aw ka wulikajɔw bɛ cogo di a koɲɛ kan an ka wulikajɔ yɛrɛ kɔni n'i y'a f'i ɲɛna mɔgɔ ban t'a yan nɔ ne ma
ne ma angal donya masama fona ka Cheikh Modibo Diarra ka groupe mo yi pour le moment olu de ko be non ne o New York yano noto atla ne be min kalama de olu be ko be wide woti mo ko jam o ma ga jago ga do ajafe madame pendo de beno Monsieur Kabeyafo, Mali constitution, c'est la fait sigira kabini Modibo fo bi abekera e français fanga de fait. Modibo 60 quoi fait fédération du Mali Chili ani Sénégal farali. Yani Mali yana République du Mali kasi constitution kera o dise. Musa tapana kera 5000 ans kono. Kana ke 92 tay o fana kera transition di kono. Bon, on veut moun faut parce que kon une transition o ko jamara tabulu jamara dira to no makara ko njonka bon premier mo ne o do fo male minu tara aner ni jeni ni yuka la ni fam pa dodi amina ke jamana e malila o ba fo mo jamana minu ma yira sago la kala ko jamana no e anarchie uluka sariya son folo article folo no e dossier folo o ba fo ko fento ko no ko ya rien ko flana ye mu ko mo si jago en sika folo bato ni fente folo ko na bato ta ke mali be ni ga kodi ambe fembe de te nya shemi bo mi cheliko ibo boche yani shoka yereke donc président fembe to sigira ka damne alpha ka yele o simaseka ayelama parce que mo somina o ko ba ka to fangala transition nyon de te constitution yelama nununa anya o misalu kera fo ka ta dematem me kanoke manga aika abuka kala fili ka fo ko ne tala no de chara afara bana abeto korolema me korole ni korolema mi ba ko fo ka changer al ni président orelena akanga changer de mariam parce que fin de mois ndona nina no président bolino do ya afrika antenne ni kaya ko ni président vote sigira démocratiquement kata kala fly ko al no yi sago ke maliona o fenga na akana boy foka ta aga fanga ba est-ce que kuma fota est-ce que ali Amerique ya mi asiga ba Amerique ya mi no ibi se ka ira sago to no impeachment be no ke ibo fanga lai abi no ça dit que si ka président ni siga yi kaledi e chien ka fo ibena saria sombadi ka fo ibo saria sombato on be jigi en biro ila toujours ka semanta yoka ni Mali coup d'état nunu ni mun na nai fanga dabrini parce que mo yu nyetu cheni mbe ka ke président fait anaka demaya anano pe mo o de nanae jama wula jama kelen seka président bi o de ake surasu bandem ali musa sana akara tindodi lebe mi no pe surasu re kanga mindo shewe na nyogo re kera uku bolo do kono ku sigi ka to jama ni président uku sembola ni jare avec jongu la ta nyogo jama bita jama bo bita mo président mi na fafi ka anaka jemba pe Traoré ibolo da disula aywa kambe awa sisa ambe kuma di Maimuna Tungara Belina. Allô? Oui, Mariam. Bismillah, inula. Nte. Somogo bedi. Torose eredu. Ambe ala tanu. Nte. Aywa, kera muso folo ye kene kan. Donc mbado ye chamana me jamukana. Hakilina juma mbe bulu. Okay. Ma ala me baka befu. Kado o kala akili nyumandi be man kwena. Ne kona na mi referendum ni na constitution kwena wala tare de constitution kurani ku. Ne ratara muna mo kuma chaya o ko c'est-à-dire tu avara ko contexte changera. Ko chama changera muna ambitoni texte korowi. A folo yere ne ba ko tare mina wallahi o ye parti politique ko yi bekele parti politique do wera be mo kele na ga comme on dit en français une personne et sa famille ou be ga mundo la ga dansi mun ko du ko la de wallahi o be constitution na ko tare ni président mi yere fene tare o la double nationalité be munu bolo u fere do ga soro la anya yew na ti karate wallahi
mɔgɔ t'aw la koyi n'a gara ka yɔrɔ dɔ in na ka taa i sigi o yɔrɔ la minnu bɛ kuma cayara peut-être dɔw ka nan de bɛ bon constitution in mana bila pratique la dɔw ka nan bɛ bon sinon nomadisme politique ni wala ne mɔgɔw ye u taara liste dɔ kan député à peine u sera assemblée la u yɛlɛmana galaw ka fɛ e dara olu n'a hakili ɲuman sɔrɔ ka baara ɲuman kɛ a ka ca de koyi constitution in point positif a point minnu falen a ka ca mɔgɔw bɛ kuma caman na mɔgɔ wɛrɛ ma bɔ ko kan ka n'a dilan koyi an yɛrɛ de y'a dilan minnu kun b'a dilan na ne yɛrɛ bɛ caman dɔn a la c'est des éminents constitutionnel, constitutionnaliste, c'est-à-dire des juristes, Mounouba, donc, dans la Karoubi Charia, dans la matière, ou Bolo Charia, application, anti Morotofo. Mais donc, on y a le Kochamana, donc, on Kochaman Jiri. Concertation qui est dans les quartiers, à ma photo de l'assise nationale. Comme dans la Bora Djama de Lakana. Ne taara minnu na minnu b'a fɛ ne kɔni sago ye wala constitution ka passé wa an b'a fɔ oui an bɛ mɔgɔw invité ala ka sabu ɲuman d'an ma ala k'a to oui ka passé an ka yɛlɛma kura don an ka baara cogoyaw la. Ayiwa ni diyara Maimuna an ka foli b'i ye dan tɛ foli min na hawa ka segin ka na an ka dunanw ma an bɛ jɛmukan kuma laban di o maa filaw ma ka hakɛto ɲini an kanubagaw fɛ an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ nɛgɛjuru kan ni waati in na nka waati ye kuma laban an bɛ fɛ k'o di an ka dunanw ma n'o ye kɔrɔbubu ye ani ka fara Mohamed Abdulahi Hikan n'u tulo b'an na an bɛ kuma di kɔrɔbubu ma buguni kuma laban min bɛ bolo ka da nin kan. Kasa mara n bɛ fɔ kɛ barikada ka lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen barikada fɛn min ye président ka double nationalité ko ye a fɔlen don ka nɔgɔ de bɔ a la ni nationalité fila b'i la n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i b'i kanbɔ Mali présidenya nɔfɛ sanga dɔ kɔnɔ i b'i sen bɔ kelen ta la ka to ni Mali ta dɔrɔn ye o fana fɔlen don a kɔnɔ k'a jɛya an k'o faamuya ni mara min bɛ fɛ ka bɔ a ka Amérique nationalité to yen ka na kɛ Mali président ye ala tanu ala k'o nɔgɔya a bɛ kɛ ten de dɛ n tɛ maliyɛn den si ma kɛ den kɛrɛfɛya a ko la il faut k'a ka Kɔrɔbubu ne tɛ politiki dɔn ne tɛ politiki fɛ ayi min y'a fɔ de ko don a kana k'a kɔnɔ a kana na an baden minnu bɛ jamana kɔ a kana olu saliya u ka fanga ɲini sen fɛ u bɛɛ n'a ka kan i n'a ka kan sira min fɛ ko i ka n'i ma ɲɛ k'i b'a ɲini e ka dɔ in bila nationalité wɛrɛ min b'i bolo i k'o bila ka to ni Mali ta dɔrɔn ye sanga dɔ kɔnɔ o sanga fana fɔlen don a kɔnɔna na ala k'a hakili ɲuman d'a ma. Bisimila nin diyara n ye ayiwa Mohamed. Oui, donc, allez bien, on va pour que ne pas me former au Begabo, oui, voter. Oui, voter, qui gagne. Condition passée de ville, côté malin, dimanche, pour le moment, pour les participations, c'est-à-dire, bête d'abord à ta classe, on peut pas de Kataya, surtout en faveur de lui. Parce que nous, quand il y a là, nous n'avons pas dit, mais il y a d'autres, mais même pour moi, il faut la femme qui est femme, on nous dit, transition qu'on oublie, dans la femme qu'elle fera. Au cas de la peau, que l'on nous nous barrons au bon malin pour le tuer. Ni jamana denw b'a kɛ minnu bɛ n'an b'a fɔ la ka d'an ye an ka jamana in jɔ cogo ɲuman na u ka gɛrɛ bɛɛ lajɛlen u kana jɔ mɔgɔ la mɔgɔ si tɛ jɔn fɛ jamana in kɔnɔ se dɔ bɛ bɛɛ bɛɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ k'u bɛɛ bɛ kɔfilɛ o cogo la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kalata in tɛmɛ hɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen wasa ko la ka jamana wasa ka jamana bila lahala kɔnɔ lahala ma to jamana bɛ sankɔrɔta o la ka dɔ fɛ. Ayiwa ni diyara n ye an balimaw aw y'a faamu cogo min na ni tun ye an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ ye min sigira bi sibiri juin kalo tile 10 san 2023 jɛmukan lasera aw ma aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ a labɛnna Seko ka cɛjan Cheikh Thierno fɛ ka maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko bi an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan an ye min sɔrɔ ka di aw ma o de tun ye nin ye sibiri natɔ ala k'o yira aw ni anw na aw ni Mohamed Touré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ka kunkun n'a ɲɛɲɛ tɔ walawala k'a lase aw ma nin tun ye Mariam Tarawele kumakan ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Wele niño si debi kono babunya hae jolo kari debi kono bajaya Wele niño si debi kono
saya